fo an bɛ jɛ k'an balimakɛ lamɛn a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ kuma min b'a fɛ a b'o fɔ silamɛw b'a mɛn walew b'a mɛn assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka foli segin bɛɛ lajɛlen ma k'an balimaw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Dirisa Fane Faneya dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko Fane jamu bɛɛ na n ye nin fana ye o la min ye an k'o segin o ma komi nin ye an karamɔgɔ ye fila fana don ale ye Ali Sangare alhamdulillah an bɛ foli segin Ala ma bi ka Ala barikada sabula ka kɔrɔ an b'a mankan mɛn réseaux sociaux sanfɛ an b'a a ye télésigi fɔlɔ la mais an ka ɲɔgɔn ye ɲɛ ni ɲɛ o de fɔlɔla bi la o la an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an ka thème bɛ yɔrɔ min na o ye siyako ta sira ye ne ye numu ye ale ye fila ye o ye valeur yɔrɔ yiralen ye vraiment an bɛ filaw valeur segin ma filaw cɛ yɛrɛ la matiya yɔrɔ la ani masakɛya yɔrɔ la u bɛ anw ni masakɛya cɛ wa masakɛw de don filaw ye anw ka ko tigiw de ni filaw tɛ ko o ko la an ka ko tiɲɛ yɛrɛ la tɔ ka jɛ don donc o la an b'o bonya segin a ma k'a fɔ filaya ko lankolon tɛ parce que u b'a fɔ ko fila finna filaya ma cɛ fila jɛra filaya ma cɛ o la bonya ye filaw de ta ye ka tɛmɛ ninnu kan o la fɛn fitinin de tun bɛ n bolo ka fɔ salamu alaikum warahmatullahi waalaikum salam Keta i ma numukɛ ka kɔrɔfɔ mɛn kuma mɛn na kabako mori ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna dakuruɲɛ laban min b'i yɛrɛ fɛ nin ko in kan ani olu yɛrɛ fana kan alhamdulillah u ka kuma de ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande kosɛbɛ a fɔra ka karama segin a ma dɔ fɔ ni Ala sɔnna inshallah ka bɛrɛbɛrɛ tɔ kɔfɛ halisa ni Ala sɔnna kuma in a ka kuma in tafsiri ka ca kosɛbɛ o la mɛ sira b'i bolo ayiwa kuma la surunyana ayiwa Ustaz Keta naam n bɛ Fanekɛ fo n'o y'an ka numukɛ ye numu ni filaw cɛ bonyaba de b'an ni ɲɔgɔn cɛ keleya b'an ni ɲɔgɔn cɛ balimaya b'an ni ɲɔgɔn cɛ an mana dimi cogo o cogo n'an y'olu ye an ni bɛ lafiya n'an dimina n'olu kumana an fɛ an bɛ sɔrɔ mais Fane bɛ Fane la an b'o fɔ a ye bi a tɛ min dɔn a yɛrɛ la Mali o y'an ka jamana ye Mali jamu originaire fɔlɔ o de ye Fane ye jamana ye jamu originaire fɔlɔ Fane don i tɛ Fane ye diɲɛ yɔrɔ si ni Maliyɛn tɛ diɲɛ yɔrɔ si jamana kɔnɔ a ka wuli a ko yala n'a ye yɔrɔ yɔrɔ ni Maliyɛn tɛ o tɛ se ka kɛ fiyewu a tɛ yen Fane ye originaire fɔlɔ ye jamana kɔnɔ Mali jamu originaire filanan an b'o fɔ k'a tɔ to yen o de ye Kuyate ye Kuyate ye originaire filanan de ye jamana kɔnɔ n'i ye Kuyate ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Maliyɛn don mais i bɛ se ka Sangare ye Laginɛ i bɛ se ka yɔrɔ la min t'o ye i bɛ se ka Keta yɔrɔ wɛrɛ la mais abada de sinɛ i tɛ Fane ye diɲɛ yɔrɔ si ni Maliyɛn tɛ donc Mali jamu originaire ye o ye mais o n'a ta bɛɛ masaya kɔni dira anw ma donc kuma an bɛ fɔ numu ye jɛn d'a ma k'an ye masa ye Keta ye seere ye masalakaw fɛ a kɛra an numu kɛra bɛ jɔ ye numu kɛra bɛ jɔ ye Ala k'an wasa Ala ka se d'an ma Ala ka nin ko in d'an ɲɛfɛ Ala kɛra bonya kama sɔli Ala la kɛnɛ in kan an b'an ka karamɔgɔ fɔ a Seydi Serifu Usumani Banana Hayidara k'a barikada ale de nana nin bɛɛ diya an bolo ka nin bɛɛ barika ka nin bɛɛ banba ale tɛ nin bɛɛ kun kɛra bida a bɔra bida la a lafiyara Seydi Serifu Usumani Madani